هذه سورة النحل إنه القرآن سورة تاني ورناي إن شاء الله أمبي عليه لبايا وونغ جوكرا قرآن سورة تاني ورنا آيات تاني كمان تاني سيكي جوكرا لغا كمان تاني سيكي أمين أدمنا وكلنا إن شاء الله تعالى قرآن السورة تاني ورنا آيات كمان أني تاني سيكينا جوكرا ودلا أمين أدمنا وكلنا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لعنمه اجتباه هداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو عالم بمن ضل عن سبيله وهو عالم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تهزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الحمد لله. كن القرآن الدكر يوم بين من بمنغالا نفهم تفسير أنجرا سورتنا لنا القرآن سورتاني ورنا وآية كما أن سيكي أيامن قالوا نيا أي أرمدين نو حقل جرا كغيرين غفهم حرام يعني حلالا يرفع إتا على إتا محمد iga o dusu kuma chama me awtake malo ya ibulu awtake ngalunye chong haram ya bay ala de anaka chide nge ga dine kanu ani dusu no yibla kata chong ge harami api malo bala ko fe o mo nay wo bibla funden do gono funden me toro me me duskuna o itasma de o kiyamado o rebla kana ka fana. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك أنا قلت يهوديو فميني وحرم يرى ألوكا أيو بربو محمد من قبل كوني وما ظلمناهم نعلم تيو ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ومين غير يهوديو لا قال أعلم تيو غاو كرا يركم تيو باوي كذا كذا دندمه وبوينا وقال كتو achayara adadara nyonga mago tala fiu ala fana fe numa do haram yauka
muso ku nyange o kama ala ko yanno nyemini haram yaw ka o boro bore ka koro nga ale ala ma utonyo o kara yor kunyo bawde ina fo bagan ke ni bagan fara ke mi no bi ke sola o haram yara ban sala ka ka undala kadaka unyange todo chendo Allah subhanahu wa ta'ala adama de daka hinala ka laja ka teme danve beka ngawna tabe nay dandeme danve munu daray kamo ala yarafe wala kale bi halaki ulu kamo o danve ngamo ina fo nyame daranga anga mo nyana yala bikaka anano bi sobo nyimi ango natabe ewena qur'ana aya do ta abi joma kul do ko kulu halakira kadaka be nyame fa no suwe aka ala kota buya ko go mana awru hakla ko latta pour fam no fe aba daro no fe wasro aka tlugo goreya atabna hakaka thumma in rabbaka وبكو في كادو إدماما للذين عملوا السوء ما من يولى جوك بجهالة كاسر تادو ثم تابوا وكفى وكله كادو وتوبرا من بعد ذلك وكفى وأصله كدلنوك وكرو نمسرا وكاكتا جوماونا وكنت أدو أفمنا وكسرين كان على يرلا ألاكو إن ربك كادو إدماما من بعد ها وقال لحلان وكفى لغفور علي يا فمساتي رحيم نما كان غير لتيدو Upma adama de ala ya mangutumi ni obi nyamo kusobe ala mangutu be kanyamo ghafuriyatu anote adama de ka fuy may wala jugumi no kerebulu ni nana sagi ko ka yafani ala fe ala ko adonga ko ale ya fa masai o ya fa masa abi ya fa jurumuto de mo o nga jurumuto min no sekra ko ka jon wala fo ka yara majigi jira ala ko alibi ya fo mo o e mase ko ni wi mago tala a donga fo ala ta ka jigi chay inna ibrahima kano ibrahima min no be ka ko fo kana ummatan ale ibrahima keleni akira jamakulude mandonye qanitan min yara majigi lillahi alai hanifan tlene ولم يكن من المشركين أما كيف لن كفدوي جانو إبراهيم أبو الجماهير أكله أكفا مو جماكلدو أكفا مو ماندونو وبيبا جرا كفا تشيلي كبوالا مسام يولاتك جماكل بركة مو جماكل خير مو سيغتالا ode kufara awa chana ibrahim de mode fufa fu abeno ma yado fani no kram mandonye koni qanta lillahi sigatola atlagana muhammad sallallahu alaihi wasallam alemi en noratu bere jele ka pundige kirala mo ko kreya diba ala gala tiya konnana o fana bora kadaka ibrahim de ngafolo ismaila alakira sallallahu alaihi wasallam fana bora ismaila dila na fara ko ibrahima mandonya mandomi no yara majigi ma alai e kana kan koy shakiran li anumihi ala baraka ala kan nemo barakata badu ijtabahu ala ya krengere wa hadahu ka kana ila siratin qabla siraka mustaqimin min dilenedu shakiran li anumihi anumi ya ala kan nemo ko barakata badu o barakata ba ala ra ko abemi be aka joni fe o ye ale wole man don de ka barakata jonwala
o konta foy tamulu mi misika na fanya alai ngabe mi be adama deni fe o ye wala nyuman doy o ko borom ngara wala nyuman do nay wate na fi dunya hasanatan je so sigi nyira ko yanno anye nyumon olu kali olu foli ودرا إبراهيم وإنه في الآخرة كيما دوفنا لمن الصالحين أنا كما نجمع أبو جمع كل شلا ثم أوهينا إليك أيوا أبما أورو قرآن تيجو والما إيرا محمد كادو أني وايوك إيكا أني تبي كي كتو ملة إبراهيم كتاسر كيكو دتا حنيفا نتلني وما كان من المشركين إبراهيم ما كان مشركو دوي ولا فلان كفو دوي إبراهيم كايرتي ألامو كتو على تلا تكوني أسلم بو ولا نمانجه ومين يالله تابلو ko waye muhammadu wahi min gari kambe o yew mana ana o muhammad lakaw afana kanyen ma kono kuma nyuma wala nyuma yirma diga alay o min ngi ibrahima tabule ja chobela fanga nafara alaka abulu inma ju ila sabtu ala allazina ikhtalafu fi ikado sibir dunya o ko rami nabe mo gafu kono afo yawdo halakira ala fe o kele ga dandame ga sibiri ko nyana ala ko cheno o sibiri ko nya o dara mo ko maminu nu fora nyongo de la wa inna rabbaka kadido la yahkum bainahum abikiriti ga woni nyanja yomal kiyamatu fima kanu yaftalifuna fi yaftalifuna o karaf o bi fongo nyonyo feminuna jodo akribarati ga o bala jere nyanje no ndagora fana sabtu sibiri do do de mando beni akadundo yawdo akadumba sibiri chrétien olu taru tu karga silamo quran dokura jemana juma de fora o be ka dumba do beni ka dumba do ni do mi gara ka bunya do aka la horma do ni aka ya fa do ni aka kishi do ni ka bala ka la jama ma haw fana kanga o do ga shisi yawdo mo ma yutala ni ala mine akaya moro na la tikaw bina ere ko bi ko jugu chama ga fa ba do ka fa chene jotala ko ba qur'ano ayo robo ba wala sibir ya fa opmana ati de gawiye ko jul bo mana wa umanga fela bolike ni ma fauna odo ikado uga jigono jigaw olu fana bina ufugu jikuna yere uchama yawdaw umaseka uyera to alaka ladli kono wejigo subakoro pripago Allah subhanahu wa ta'ala ka do jiga de dara adama de kamo fem de jiga dara adama de kamo ngana adama de dande me fem dari kamo ala bi pago no fe awjo halakira jiguna jewo no fe ko ndagele chaira upmana i hakite mina ko ala bi po no fe abi taw ko kamo imam mahdi alayhi salam ko salamo mo juma ndo mi ala yo damo anga go juma ndo ka gasisi ka bonya damo ni de seta salama ka baraka bale do ko ka ke juma de ga maral ke baw ye marake kana anga do yele ma falay
kana lafiya do ke do were o imam hadi bin wati mi ba asro fana ulu fana ta lafiya do e karde kada ka asro kirjan ka ba marade ke anglais kuna kada fa anglais de be nga namna anglais ka tali ubina marato kandu yoro de mabulo silamo ye hagli nyama ka yani ka anglais na angume endu kam marami ngono no ye mshibatulawe to nyom be manga misi so tsega du yela tsega kaka wana da sira la abija ka munu de takola ka babu ka wuli ona ko ni akke chugo bela ka denga misi do fa najira usega ma bagle ba nyona anglaw nasra amo o toroba kono endu o non no kam marake la dunya ani kle konnana baga mimi baga misgodo ko du foti saka mana baga do onno fe ona fara ko lu kam mara o lu bunu bolo bo marala kata ka tanyir man nyonje akura o kama of mana salam hakil tigi do e nyonje ka hakilaw jira nyona of mana me chumi nyamana katla play salamo kata fangle fe on nangon tura nyongo of mana sige o bona kiletla khayra barawla al muslim maud no imam mahdi dengay alay baraka kusabe kada ka o 47 asra imam mahdi fatra ka ba o wajuma kanga ke salamo ko dum la tayo pane ayo o dawla wala lu ke salamo somi wala o manamina ni ale gon tara ni anglaw bina marabla 47 of mana silamo yu kayir ma horani ni ka ka dama jama ni endu ka bo nyoga kada ka toroba la ko du o Pakistan asroka da jamana fangale la Pakistan na korere yoro sanma korere foti batu du ko mi gane ala rete Pakistan stani yoro Pakistan mai o komi yoro doyna bebe febe ko bi batu yi muso batu ji batu tle batu kalo batu mishi batu febe ramadere batu koni of mana no keraku sigato la lu ka do mi ni islamaya ko fo o de ke dum la tay sa o de ke do ngara le no yitmay anga jamana una yana bragata kelege ko chamana nanga cha ko hakli maw yaani ame dine ko ni o kata ma shem nu ndabe kenega ko black kenega o no fe of mana no fana ka nga dum la tadi yana ta kele chama woro tige ala do min damo yode odu weleda ila sabil rabbika kana idaba maka siramu bil hikmati ni kodoy wal mau'izatil hasanati ani takriya nyuma todo weleda li kana ala ka siramu alam ini setigido famatigido tabebe abulu kono akamara kono ngona tabe arakani akachide muhammad sallallahu alaihi wasallam ichirane ala fe kika mo wele kanane alamo adaga di mo yaradila kadaka ala ko tabe adamadiya ke ko mami ni atake toni i adamadi nyangoram wa bita laba de mena yarbe nyangore abita laba toro wulle ka kay adamadi nyangore ka sego do jirala abita laba hera samanna ka do yarbe nyangore ka na beka opma kado ka hera bala nga mayte femino ibo de kala da opma kama akum hodmo kado ebe ko wele kanmo e ko ka hera de bala wona tabe wele ni bunyai ke ko doy mil hikmati hikmati ko do ke wati ani ke chugo ani kepma focus ro bara kono nayo je hikma yaje ke chugo ni kepma ani kero
nini wala je bay bay akanga fami zoro ato soro akanga baraka mi zoro ato soro akanga korta mi zoro ato soro wal mawzat al hasana nakra kerola kep ma fa kechugula o ko kana kuma farya momo mo bu ya kuma kono mo ma fo mawi hanno li ma ñu ke e jabi e ki jija itaga to ñu mayna o ñi la le ga ñi muhammad sallallahu alaihi wasallam o na tabe utnaw ko farya no ka pa ko ndawul dabla ka e kana afay bi tasrawla o e kiralama be tabule kiranga imam mahdi kiranga na jama islamiyya ahmadiyya kiyen kono wajadilhum billati hi asan cedo afoma nyon ko munna ni sol ka be ko mina o soli fana o kana take nenni ani dogali kani taw fawla so soli ngake billati hi asan sosoko nyumana ko rani daludie atigan dimiye ala kara sallallahu alaihi wasallam akanyana ma kirate an mangaw an kirecew jusumata ngawlal kira kana ni dalu imam adi bana kanyana ma kirate sallallahu alaihi salam kuma kulumi no fana baka imam hadi ga baraw usama ujenze jen fa bere jele be na fo jama islam ahmadiyya ni ma kale be bula o fana ka bara be mo hoko zega la harami de na angoro o shire yoka animnu bana nyondoro sosolula be shira ka ka fo anga dafriona mafa gashidon kuma kono o ala be ko defo hannolu tara dusufe kanni kala dafrioni fitne dafrioni ko kono ke o ko nyuma fo ay duma bo ni dalu inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabilihi ala ba do ka fa mami filime ka bo ala kasra ka ala bodo o huwa alam bil muhtadina wa ala rabba kana no hani yasro ni mbaranga gele adama demo kadaka ni dusu illa ka ba mana nango farabi kuma protolo wajibi adama de ngani sira ka kuru ka ke ala ta folenye abinno bo era tigan on bo fiu kada kala baka barka do ala do yira kuro de kabenale konte kabuni wa in aqabtum fa aqibu mithl ma uqitum bihi wa aben jokila ni aw ka bi tasarake o kuma aya tasaraka da hakela dangar lala kabe hakam mode onga nyala ka takuriyai ngarmari era tabulu la kacala tayu sura bire daga fari o e mo ngane mi majira ale le folla ka ga mana fati e tasara to gon za o bi juga ale tay on gala ba ka falla kana sama du sube kibite me aka hakeka da ay dangar la ka da hakemina dangar la ka da hakela ni ko ma yakibi tanyo mo ga ma tanyo mo ka tagala ati lama e dangari la wala ma bagari ma ka taga mina ko mala kra muhammad sallallahu alaihi wasallam nakbi sira en la kuriya ladli ibaye bo me aka takuriya kono na akarla ka digi duminga abakiltu akana se musumo makorobaw akana solumo lu fanga bana kaba wa dusufe ko jiri dendaw ko to mone soro adimne kasungo jiri do tete ka fili do be chen tasrawe akano shigen me ala karaka ladil kawni ko la disuma bo tojo kanat teme hakaka ala karaka ladil kawni
نكرا آية نسمنا على رنيوكا ولا إن صبرتم لهو خير لكم تندو أو دوب أو واتي باسرو أنا بدي كبني فريا بي كونغا نيسرا كسبلي كي كوري يراكا ودي هيري مودي على بدي كوفيتيني على باك بدي باي كلو واصبر سبالي أي سبالي أكاكونا غادي كدي وما صبرك إلا بالله سبالي ميكا على دكمانده نالمي دمي سبال تسكا كارما دي فده ولا تحزني كنا فوجني عليهم أكوا ولا ما أكرا ولا تكو في ديكي مما يمكرونا وبيا كده بلجيكو منوني ما كندا منون فو إمو سيكتالا يدسكو ميرا كورونا نامي ميجاري لا قلبي يدسكو لبلا أدما دي لازم كانوا فو الله سبحانه وتعالى في مؤمني محمد تقول فماي محمد يرى صلى الله عليه وسلم وناتبه أدما دي نيتو كان من نول لاجا كالا رد لا كي دمني سبالي يتسد فيو نبي دسوتا نو كرا على كدمه نو كانغا نيمو وبوكرو إن الله كادو على ما الذين تقوا على ما وفى ما من نول سرانا علانيا والذين هم موسنون أنا من وين مانجلاوي سلاميا بنا فanga sorom mini jamana mina minunge me ladli kawnya ala karabul sallallahu alaihi wasallam kanye ala fe kanye ki ala karamo silamo kaw hakiltu nuna fanga sorole ufe kada kan ngatu ya soro nyesmate silamo dala nyago ne do mabe akuna sika sabatiwa nga alami yado sikatala amna sabati chai onga sabati lego opma fanga bina soro dola bina soro macho ma bina soro ngona tabe ayakli to ni la halanuna armalti wele kana alamu ni fangani yatwadi ira bayani kumalangule otike kama opmana bi anganga hakil tanyira la kusabe ko daminaw ni voro luye kadonga ko musami mado semina soro afe opma ni se soro la ladil kanu ne kanga laja kusabe kada kan ni mi fo watu no asro fanga teslamo wirula berbe ka daw ko fa bele jele fe nga o ka sabali ko munyu o benta la ba samorata mina opma ladil kanu ne ka fo nega sabali makara kada ka seti ni sita jeni oti sabali ka setu ye ka tasra ke wala maka fenge femi nabi munebo ka sabali wati afodi mo sabali Quran suran tanwul blana نافهم سورة الإسراء والما سورة بني إسرائيل وتوقف لها بفهمه أمنا دعاء لدلسة قرآن سورة تاني ولو لنا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا
إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن أتم أدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان خجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكان الإنسان وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها فسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدبيرا وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نميد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك مهجورا بسم الله أمدمنا كني على توي أو اسمه تامشين على بدون تامشين الرحمن ويتونغرا مساي وفروبا نعمة تجيء نعمة من نامو كنا أندا دونغو داشوبو بالا كيله بانو كنا فماته ونما بانو الرحمانية تيه أرمى فوي نطال الرحيم ونما كرنجلتي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سناب مساميني أي أكاد جونغ سلطاما من المسجد الحرام كبو الكعبة كرو إلى المسجد الأقصى كدام مصري رمي نيركاجا الذي مصري باركنا نعلى بركة حوله أقر له إن نريه موسى عنك جرالك من آياتنا كبانغا كبكولا وقرأ موسى عنك جرالك جونغينا عنك كبكولا إنه يكادو على هو السميع الدي من بابا البصير ويكادو كفو يلقى بابا دو هي وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل أي كادو أن يدلك موسى ما كتاب الله وجعلناه أن يكتاب إنجا هدى كنانو لبني إسرائيل بني إسرائيل كوي شيا جمانا قبيلة چidunga chili bike olude mo folo ngaka jembe do chidde ka koli kono way muhammad sallallahu alaihi wasallam o kama ala kama ay diliga musomo kitabula o jalnahu o gafemi no dira musomo o dan kanano li bani israila kawye allah tattakhzu min badi wakila aw kana taji gida yoro warawta min na ala taklinye
ذرية من حملنا مع نوح هو ما كفو منو ني أولو كشرا كبوتون فنا جيفو جيمو وكهلا كلمو نونغا كنو كنو كو بوناو أو دو بابا ما كفو إنه يكادو إدابا مكرا أين أتواري كان نونغرا عبدا جوني شكورا ميمي على بركة وقدينا أن يالتك إلى بني إسرائيل بني إسرائيل كوكا في الكتاب كتابو كنو وتفسدون في الأرض كفو أو كتشنبا أبي تشني كولا كورتانا تشنبا تشنبلي لبافلا ها وبنا كوفة دوكلو كوادة وتفسدون في الأرض مرتين كانوا أبنا تشنبلي لبافلا كدوكلو كوا ولا تعلن أبنا سمرة تسرو ولوان سمرة لا كبيرا من قبل كسبة ono sorla ko kuma jamani ya dani kebal kani fobal fo abino damata be chien fla ningi waram be kadi chien do qur'an ya fo nga musa rega gafe no tawrata no tasniya chene ba flay vana kufura tasniya kono o masaka afo ka abinan ke o kore ka chudo flana nya feti koro afara yake opmana birim nga ga da ko bi da ku maka kongo fo adamade ni wala na fla de ba kono kuma fara ko ma nga njuda kan na zoro wala ma afara ka ba wa yake opmana pati akanga nyange chomino akanga nyawala sadaka daka amma chwanga ashudara سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من الحرم إلى المسجد الأقصى كسنا بمسايا مساميني أكاد جونغ أشولا تاما كتاما نا يشوفه كبو الكبا كرو كتافو بيت المقدس لا ني مسجد الأقصى مسجد يرجع أني بركادو مي غورلا موسى anga jerali ke anga jonga ina kabakula nga kabakula wala manga tamashona innahu huwa samiul alim akado ala don baba eso min baba do wa yilge baba do alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam aka shufa tamamini ala ko ne de ya kenai asra bihi usriya bihi kabini ya mana tama sila kabo yorola kata yorola ni farko bo nona sengwani tama ni nyebana be okono ibaro ka fo tama tani dafa ko asra bihi o nyegwani tamani bonono be mina fo isri bi kiti min al-layl wala ma bi halika kono nyono tamana ka fo ini ko mo ayo ay bo shufe anga yera nyini ngana fo usra bi ka ba anga do fo ma fo ko ka famba tawla ka fo senga bina na toidi lama bola o como farkolo sami ni mo simeka akewoye o fende flana min al masjid al harami
مثل حرامي مي ويا الكعبة كو كبو كرو إلى المسجد الأقصى كتا مصري يرلا مصري مينو كجان غو فنا يريني على كبركة بيكو يرولا كانوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك بكرة الكعبة كرو أبيكو كلامه ولا كموي كفى بكي أكون شوفة تامي وكرا دي كبو الكعبة كرو كتا بيت المقدس لا ni Imam Mahdi alayhi salam ale kunafoni mindi nintamanu kunga mini tafsir kaba toka coba nyami tekelenye tafsir kaba wifo kugura adamade ibi wolal ke dine na ika famia ani ka doni dama jira dila o keto ni filitara bola ya fa bigimo ala ka kadaka imma dabo kamo ka de bena adomba bulo ko kamo tafsir kaba anni fili juma mbado buka tafsirula ngo bifo nuka fili baraji buyo nuka fili o korte ka foke ka o fili ta baraka no kadaka ya ke ningana nyumanye doni masamo farfani dine bara fe o siramo ga doni masamo ya kola ko to mi nyamu bulo majugo ba ru semenedu nga itu minano ye o mame bana ko ke eti kieta ko fu ituro ngalo nunga sa o edene ala be nyona o ko tal na ka baraji do dal kabru kono ni ala ko musa nga jirali ke anga jongala no muhammad sallallahu alaihi wasallam anga kabakula imam adi ko ako ni tamani igado ka fo kabo yorola kata yorola o ba kono kabo pmana kata pmana o ba kono ka yoro ko boy ka pma ko boy kata Allah subhanahu wa ta'ala ka masaya kabako do jirala ako fana ba kono o zamani ni makani wa anilla makani la zamani imam hadi ni sabade fala mukera o kuma e bay ka fo isra'u bala miraju bala amma diga ndagura ko miraju az-zamani wal makani wala zamani wala makani o bebe dafray ngono magami no ala kra sallallahu alaihi wasallam al kaba jira no ala kra ra kan nyina ma kera ki ka do ka boy o yorola kata baitul maqdis la no ye masjid aqsa yoro palestine kira chama mun temena je kono no borobe kitabu kono o chama nga nyina ma ya anu ka alabatu anu ka kabago o kera o yoro de lay ko min yekiro bele jila ka toro bay kun o mana o kera o no anu ka yoro sonmo ko jira muhammad sallallahu alaihi wasallam shufe tamani kera ka bo betul maqdis la subhanallah ko betul haram na no yal ka bare katani yoro kabago ni fanana o aqsa no yoro jenya ni kuma jenya o fana ba kono sigatala maka alkaba an baitul maqsi o yoro kajan yoro yarala ngawna tabe
aksa doerani no e zamani esa haramu no ye islama damne dugu ye ko be ka fo bi dangara la ala ya aka hurmatu kono yu ke tigo o masaka dangari imam mahdi ajira kuma daburi haramu fana bo jira haram ne duga ka faga dangarin na o dine je minen ngoro ka fe katla kana pruti ke je prutala ka salamo se ko gura wala haram min islam yasro ko fe ni allah subhanahu wa ta'ala min nakan nay muhammad sallallahu alaihi wasallam alega tugo flanami ni o fora suratul jumu'ati la tajira ka fo ma waraw ala ka ibn qawlu chara nga woni sahaba tuna nyonye o chamini ala krera wala wala re farsote abasro alete nga chamina baraka le tola o kumana o kam misri min no fana bina jo dina songoro tali mo ko la pasali dina boshiri jugula kono kam banam kono banam no mew fana furagal kamo e kado o misri fana fina jo aqsa wa yaqsa zamani isa fana yoroka ja watla watimi no islam adam ne de wa yaqsa zamani ayoroka ja kabo islam adam ne na wati jamamu ni nyonje oh wati ko borla yoro fana na ayoroka jaire o yoro kelela musa kam maw ay barsala kiram nu tamana olu kam mo kam mara yoro nu tatata tamay bara konna ani tamay ko ka jarala karala wa ikam rabbina bulil me ka salama bin fana bemne ati ko foi ga faga to hikma baba koro oh abina karim marfaiwa abina karim fanga sorlawa abina karim tundalde la la be kana ala ka demede o kama ko asra bi abdihi lelan gele yaw bina kengo nata be ala ka demede bina ni ndayla ni nunyi o kama baitul maqdis ma de mem nani marfai mem nani muri agar ala ka demede kono okma israu wal mamnu yake miraju israu miraju andakuriya be imam mahdi andakuriya mbeta wale re wolom da kono ikaro ka bo mana aflabe bwa kono la flabe be sura kono kabo yorla kata yorla kabo watla kata watla o ka bo wati ko fanna ka yorko wala pew kala kama saya segere imam mahdi ni sabade fo miraju kunga israu kunga amana minga sa zamaniyu makaniyu no bajira ka fo yoro fe ni bana sala ka kiraminu temena yo yoro mara dine kono ko mana muhammad sallallahu alaihi wasallam ka do ebe fo daro jamana na tay ndamina ne nga nabara gembe kamo sikata la kiratu no nga yoro no mana ababina mine o yoro yenne ala ye barga do ka daga kiraw chama boray go natabe nandara zamaniyu fanana no yaksa zamani okma imam hadi o kawati o wasro du kulo barakaw ni hera minu anna famnu mbaji koroni o kofara e muhammadi abasro ulu fana bopma o sira du kulo ko wa fana barak na hawla fi zamanum na koni dako yakle no mana imam hadi ka wati mi ni amo labi nyen yerebe chugumi bulo fo me chugumi ngurga o kuma allah isra fengena ni mbejira la lakra sallallahu alaihi wasallam wa barakna hawlahu ni
ye zamaniyuta imira la karaga watila sallallahu alaihi wasallam gwelani sengeni fe bende mi ngumbe nyere bela mi ngumbe tona ta Allah subhanahu wa ta'ala ni wati nyele na asorona kodo ni atoida civilisation mi nefto fe mala Allah subhanahu wa ta'ala bejira ala kira sallallahu alaihi wasallam ni isra wal miraj ko non imam hadi ka wala na yel zamani o barakna hawlahu wa hawlahu min wara o bin ne fanajira o la zamani la makani oye masar rahmanu o fa betami me akono ala illa zamani la makani de yorota ala la matala chuya tala o kama imam hadi bi waleni israuni mirajuni kadon miraju do min ko foledo surat najmina we miraju do o dakura wuru de be kusbe ni o kewatita kana fana wata ba so to wata kilinyi o kama tashi kebaw ya jira miraju make shengele kachayere okma israu ni mabola ni oni miraju mi nyamna nyona ni mamadi ya dabso mo mane baraka fo akara tainsa akara flaya akara koni israu na miraju do bala kama imam madi go miraj la zamani la makani o yala fa bala sisa yorot sika falila kuma sika falila o yoro ani kuma o wala ni o Allah subhanahu wa ta'ala fa betami no hadratul kibriyaye fendo ko ndi tobi fo musa nga famini do keti galu gaire wala ki gaire nga nyina ma intisa ka do kadaka o illa zaman la makani o wala toy ala kam saya aljina jiralala sidratul muntaha fana bi fo o na nyonon nu o be hadratul kibriyaye kana fatadalla fakana qaba qawsin awadna o be fo yoro ngay o tawati kono tep makono o ya ala reka musa atwadi la halawi mini abu fanye dakuri do la musa nga sika do famwa abana إنه يقال دم هو السميع عليه من بابا البصير وعلى دي يل بابا وكراي تشندو ني سلا تمام مفكوفني ني كما سببالا ولا ما الله لا سببالا إمام مهدي ولا ولا أنو ياسرو تفسير كباتو لا لا كلني ويكماوكا anga do ka fo ala ka tagriya kele basro ka fo akono ka dugo sebe ay imam hadi ka kono saba fala ni fomoro yara la mi do siga shito fanana ga atwadi ni kono sabani siga tala ulu ba kono wode be alakra sallallahu alaihi wasallam aka ruhaniyat ki ajira opmana no dogo ba opma ka kina fo ayra farakul tara o niya ko ye ningo mi nyami kafani yako ni ko be nyami o kamo
abe rohaniya babu de kono abe kashu babu de kono abe sko babu de kono da wona mi se ka fo maye na ba famu o yoy hannu ya soro kashu na sko nu ani an ga nyena an ba nyena kam ma fewna kan da du fewna kallama lama ke asugondu kashu nu ga guri an ga nyena lahala wiruye kono lahala do ga kakina bo farko de tabarate la o fende o kangare binara musa e o mana o kangare fana o be kadda on sila mawde sa kadaka aya kun folo nuna min wara o ye muhammad sallallahu alaihi wasallam dine min diramo doni mbaku atese ka be ala don dangaralle ala o harami ala o de maksud harami wana ta fo yoronya atese ka be watila an yorola ono fora ka ba ko no bajira ka fo salama bin sesro hanni mi keddo mi asro chugote ala rabbul sallallahu alaihi wasallam be bodo walay du bawde tatarata opma na yimante men no gayro no aksai opmana Allah ko anyi dilge Musa mo kafela wa jalna hudan li bani israila Allah tattakhzu min duni wakila o kan ngam dara Musa ni ban sara ko mamme aywa awru silamaw korone de fla awbuloni no fone korone tawbulo kon wala wala to kan le du baw tale to ala fe ka fo abina keni ruhaniya sababu de fangate nalumayate aw fana katlaka o jende ya ani jigida wara fewro tamina ala tagalenyi aywa ataflan cetge wala be ka fani musa kam sala digu yode kadaka inna arsalna ilaykum rasulan kama arsalna ila fir'auna rasula وما جرى ko musa kala ala chama mi ummatu muhammadiya abo ma fe o dandamani kafani mawte kulami ni sorobu ka armadal nawo ga yahudi wala fo amina dado barola opmana kan rafanta to islamawi aw kana taji gida fewra ga minen ataklenyi ni la la min jara muhammad lani ala kam saya kono ni farakulos la sababu note shukele kabo maga kata betul maqdis shukele sangulu bla konte yorote wadde no ala sanaka masay ko bedo nyona atlagana abar ko farakul la sababu tsebo ke opma kiram no demna ko yoro anaka sallin na nyum nye o min be kisa kono o bajira ka fo o selano na nyuma fe o be ka yoro o be ba ka mara kono o ngal selamo no yo ko bu yadi photo yi ga bu misro ka dangen woni fengele be oye ka yara di alamo sorom mina ke fanga mina soro akana yada akana kaba ka ni da famare ga mina ala takliye zuriyata man hamalna ma nuhin chedo ni me ka bo nabila nuhu tufana ji o ga halaki wille mando minun dona alaka kunu kono o ma kishtaw o bonzon ibrahima bola o ni wana be ka minun be dara fana be o bonzon ni wayre muhammad sallallahu alaihi wasallam ifana bora ibrahima bonzon la o ma be o bonzon gelenyi o ma nu ngera ala barkata joni be ka fayna o ma ni bu yamin dira muhammad moni o barkat dali ke walila nyumangala tendurula alay o yo ka barari wa qadina la bani israila fil kitabi wa ya do ka fo bani israila kaw olu minunga na manu ka kraw kala ala no jira la ala krata sallallahu alaihi wasallam ko tlabu sela ko fe ka jira ka ko marabina bon mela jele ka o mana ka do ka fo uka fanga dawla o sorole ala ko
murtini chani dukolo ka ala ashira la bina kangar darawe abina wotse be koro kefo shem la abili ba ko fla bina kafe amin ni chani bizon takali fiu wala ta'alun abina korota abina yadaw ke uluwan yada bawla kabira mingabu o fara be sala kawye musafe tasniya kono wa chena tunamina nindaru tluka musa talengoro ko fe wasra yu bo firauna ka jinya kono fangana na dawla na sorona na yema horona na opmana unyeshi na chenimo o ala de ko sa chedo fa iza ja wadu ulahuma o kangar min dara musa ko kono na be tasniya kono akono wati fola siraku basna alaikum ibadan lana ulibatin shadidin aka dandabaw na tamana ga ako nga jon dobina nere alaba latige u chamo de fangati udo kafari fajasu khilala diyari aka dugon na ka sugon naw aku bina bega senoy wa kana wadan mafula nimi gorani latiga masan latiga kaba ala ta bongaje aka jugumon msanu ngacha ngani mi aka fani cheni ba flade wa folo na yake kado malate kafiri masado bina tatu kala ko fara ko sebe ate ko metti ko shila ka bo akari ka ngonu kar sumarna lakum karata alaihim ko fe ayira majigile amalole amosole katli ala yadam neku ako mana mina kosagi damo kuka mina adame bi amwalin ni nafluti ya ko rawo banina ande jamati ya wajalnakum aktharan nafira abiga jama chamati ko kura o jama chamati ko fe in azantu la anfusikum na yakil to ka do sebiye nyuma ko ke ani moso ko ke akwa yo ka yere de wayni utum wayni asatum na de soro ani de jamandiga ni fe jamandiga ka wole jugu damne ko fala ko ba awum frade kay de ashi torasi jana ma ci herati sina alamo abebe awde kay فإذا جاء وعد الآخرة واتي فلانا أبدا تشنبا مينغ نو فلانا وزرا كداكا سي ديلي مينغرا موكا كونغورتا دي كنفلو دي كديو جاما دي كسرو كفي بلا جلنا على كنا يا موسى دكاي غنانا تشنغه على كو ايوا ني واتي فلانا no wati sirakum liyasu wujuhakum alama baw man lagodno ikaro ka fo obina tat ko lula ko sebe wal yadkhulul masjid kama dakhalu awwal marra baitul maqdis kakoro ya abege senay kan karki kata naw yare chikomi kakina ko yar sanamande ko wa chef le vana mena latge misiri mbega usene kile ka sitro o do chugomi ko wa chef lan na fana obina katede wali tabbiru ma ala tatbira akame ka sangoro ta ka ka yang fefe o babbe kar ka bablo do babbe halaki asarabukum inyarham anyarham agado akachala ala bin hinala wayni utum nganama ala ka hine sina yaro tasa faka be kawani yarada ala ko udna misga amo kora mi jongoro chaw bitati wala de wajalna jahannama lil kafirin hasira
kafiri ka don ne alkama ga janame ke ulu poli baye wala ma dayro o ikado ni la flam fora ban israila ni cheni ba minu fora ni ame ban israila kaw sina ka ke suratu fatiha kono maghdub alaihim ye kada ka cheni boyna kujugu kanga ya alama werula usku jara kujugu o alami hena tige sorobe mala o tigido denjama min babul o tigido kodo mi mala o tigide alay o ni aw takira hina rata kuna fo cheni o cheni ala ba jira la nemi aka fanga dama ka don dama ka soro dama o kumana nga jowro be min be aw ni febe che ay tatatula arama de sege mango ko ne ala fe baraji be sege ngomina o illa dilika minande ko te karbala ka sege ala ko tine ken foila unu kala ma ya tatatula o alama ni ka cheni buena ikala ko ta buena ala ka la dai o kama amsika ga bagdad salamatu kubay nga kafiri kami na ka mona na tatgula na fomo chagezi khan anya boroba katame amsi akabi yasro ma imam numbe bagdadi bukulo kai ni do jabi bula karo ka fo yala wele kala wele kalami minani jamana bisika kishi chikomi jamana bisika tanga chikomi nama bisika tanga ba goro opmana ala ka sedi bagdad mo majma yo do ke o majma nga nyama me nu ya ke chiko abi ke waradu mo ka fa a jabi mura ala fa fe o mandi de yake chiko jabi de kelemina ayuha al-kuffaru اقتلوا الفجار شكيزي خان عليه كافر مساي nga woli kay ma fa ko wahyu mi ngon be kana ne mo tadumanye ala ba fode ala delu adel ko fe ndebina kafiru om nu mogo ta ala kula minu mogo be ala kula ngaw tlenda ay tatkula uqtul fujara akodo wahyu be kana ga o kafiru ay fajir nuva uyala dal ci wala yeru do kadu ko fe njabi de bidumo o kama alama dinema na ya tutlungela kata cheni buya chodla be ko mago tala ne ka sirate ala ba la rabu dire wo la rabu o sirinde ko dinama ko mi rete dina bo bula kana tat ko ala o de be ka fone bana sirala ka kunga o bo dadu kunga mi frakira o de ni mislama uladi ninganga hakli wara ninganga to ama nyira fle bono be slamo ga je kono bi de salo jona be nya gone do de nyesmate mali bulu fa be taga de koni fana kende ga dandeme ko de dokara sade ko nangende ga sarabla ko dugu do bi ke Prano bikala, bishu bifa, yashu bikala, ngala kwa yakala, aita tatu kula kubura, kadaka utlende, ndobu dokono, wawelu la fuiti, kano tanda nyede,
wa la yoro do la ya qur'ane be fode ati mo limo ati siranye anda nyira laje amma jigibi ni me ka korode na ya tli abayre na ya jinga ala ko dendene fe ko bi fa ko ngotene de min ta twadi mu tebe ko bi ko abede ba awlay na sigira ko ni ala be ne sawiye na yara masga ko ko ala ko wa nya de ci mi albi mi mabla ka dashi salma jamna anda nyira laje nyesma be mi na salma jamna ko bola anyuru ga jamna mali anda nyira laje mal do ne baw anga nga kawalo laje anga mal do nga kawalo laje fotan kata yere bayade be wa sangorata de be wa tere ma jigi de be ono farla famo ga jende aka ja ko la jawaba anzoro de qur'an yuru ya sasadi on ta fo do de nga laje kono tede إن هذا القرآن أكو قرآن ميني يهدي للتي هي أقوى مفيا أكابي بلا سرلا تليني يردكا أتنا مرافي أقوى جنيرو تفهم من أبو دفي ولير تفهم من أبو دفي أكاجي هنا ما جاي ويا دم أكوي ngala kwa lemo kotala aba fanya anga hera de kamo anga nafa de kamo ko tala mo tefuila ati ida yo tafuila inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam jingero tse ke pamina fiu ere ba do ne ka fo jon wala ne mai fo yere bo fiere kono ko ala bo chen suga de fo adamade salama jamana waru jamana nga nyere laje chen be anyini be zugun jale be mun be kafa be ya da be tari yira ma jigi be muhammad ladiga be kenga yana anga mulu da nyira ku maldew anga laje mune bango dine bambulo wa yira ma jigi bambulo wa kafa de bambulo wa yira sangorta de bambulo wa ma badoga de bambulo wa ñol lebu de bamulo tere mundo ana ñambulo taw ulul laje kewalo la ka dagono fana dagono taw laje aw mala ko wa ani ro fele fly ngale ala koni wa yubashshira al mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira ko ben melade minu ngono kallimaniya ye wali mon ko nga ke wati mini pamami na ku turuka ko ke ki kado ka fa amolu fana ni sojade sigatola ni saraye sarami no ka boni ala bulu nyumana ko ni o beta fule fliye na yasro onye mu'minu ye kanga ketaw ni fotaw yere bayani onye karsala kaw ya dunata bota no ta kono ni ma batogani nyon lebu no tanga kebolu kono mi nabi baraw ni mashba sabanga samo ko fol lemania ni wala mi no yera ma jigini yera moso e ko dedo o ala ko ayo aflabe anyoru ya miye amodo anyire wa anna allazina la yu'minu bil akhirati atanna lahum azaban alima wa kado ko mam no lemania kiyama dola fo kan la ini pe ko je yanno ala ko ayo la ba mi ngeme ko kono o koni wala jaba minga bula sade parana kala naw anga laje korole borogo ba ka boanya muso anga kurade do ame anga lahla do basira ko kala lahla mi forani no temena o bi kede kaw mel lahla mi ngono ko nyafanya na wana madani ala ko yadu al insanu bi sharri du'ahu bil khair wa kana insal ajula ako chedo arabana ko eta do e be hera nyini ci gomi iseni bulla ako fana bi toro nyini seni bulla tenu e ga kewale ani dalap mo o bi toro nyini o bi ka toro nyini e re da ba ka nyini se ba ka nyini iko mi seni bulo bi hera nyini ci gomi ako e de afla be ka bay
o mo boron ma shaban toron la ko ne aka nyini no aka saneno iko ma be herani na fanyi ni abulo na sauna jumi wa kana insanu ajula nga tali fote kwana nga tali herata kwana wala ta kwana aram de ko bete haluwan afama dem na aga mi ka shidam ne ona tabe ande ta andama kena nyirai وجعلنا الليل والنهار آيتين مبصرين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد الإنسان وعدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. شريت لي أكادو كفو جيرة تاچو يو شوف لا بدمك كتا غلا لا تفلا دمك كتا نيماتغاني سوروني كو نينا ولا أنيل على فلان ينام هذه أوبمان نو لا على فلان ينام أوبمانا منو ما ليكون دومي كوا كادو ده وابل ما مشيكونا أيو مغوي أيو تلو مغوي أيو سيجارة دورو فنان من أفنان بيجي ده أو ينام نو كوبيو وكم على كوكو شوفلا أني oke dibiye kile fela oke yelge wati muso au kanyin ni ka alaka fasaman diala chendo ni kodo make kodo ti don ebe dala ebe herala ebo do chodi ebo do ni ma doka bwana na ka kasara na kama shiba de ko be ala ta Allahu akbar jawma herala we kasala ko barakatul ala ko nini kasala kan ngala hala kunde fana ku diga here ilo ne yo do ba kuma iseni bolo faranyonga alama muso ka ibulu mu me torola ni gele ko ni ko ruwa bollay wana ni kile velate shufela de bime oti donwe ni shufela ga de fana ta ka fo te fela je wato fana ku de don o ma flabe dabora on ne kamo kodon musa nga kodon itala mu arada hisina wal saba akushini tilemye ko fana re bato aw bi sawu haga do ani jatew aka jatew ni shinu te dami jate bojugudi kalo haga ni sahagani ngo shuni tlega atwadi o kala ala tekele nyo de ato mana ami jato bobola kata sifo jate bawmo wa kullu sayn fasalnahu tafsila ako foyte nene ala mo sabakoro wala awye nga fe ngono ngami mana nye amala sakuju tashitike anyeru bani rokma kana qur'ana kono katame kata itado yemi vere itado yemi gala kama ala ko ay qur'an ngala tadabburu aya tashi aya chunga sumaya yete mana minga e madu temena yira ga qur'an yira de bugota kay nyajice kay jira yira la ngay temena falaw tele ko jugu onda bar salakaw ala mawno man dew no man modew ngo fadda ne mako to ko lan yende yafe ani yere kaba awne ka salakaw ye o mande ala e amina sanda kro mo trande na kadi nahnu abuna wala wa hibahu u jamana yo be fo onye ala dew ne anala ka shiya konno jeto be kuna la ko o munga e football fo sade awde ala dew nya naka makanno shiato jeni yo luda melagawa wala ka fo mana nye nga jonja mo minu ma tache kaka sochi kaka febe do nyona kata minu yere o kamo bani israel kaw o ka se fo kashmir
ni nyani ona sababu kuna fiengolo jiga dangolo jika umina joyana katanu ye o karula sha chama kerenge shin bele lo flanna zero kisami ni abe bagara kono o sorla ni nyono de ko few kafri moto nana atwari baitul muqaddas adu ka flengolo ji ka dangolo ji ka zira jo mina ko joyana katanu ye uzere mi alama alako ningele jugu ya meda ala afon ni adugu era nanyina ma ni ko fe wa uzere ga kisa mena bagara kono ala sulu dini ugadda ndeme do ko fe nalay kafir maso bla kanu tache kirala ma nya do ni zengo ni adugu era bani anna yuhi hazilla adugu na nyina ma ni ko fe bla ala yesu kulaw wati jumeza chogo jume ala ga uzairu ananya na meonga sanjama ngodo sare iko mo mai ngai ko me anyina gali geta ana jiraila ko mala ko famata allah mi'ata amin ala afa sangame kasroga kunu kasroga fa akraturi ye ko yiwa ya yelike sare ya sanyulike ala ko amoye jula ko ala don lange wala ma tlikele aga temendo ko ala ko uzeru balla bi zamata amin de sangeme iyo deketa uzeru ka fa sankele tlikele wala ma dongele tlange wala ma wati kumurni do la dongele la bana ala ko miyata amin ala ko derma sange mari garata ngaye pam vo imangalo digade emi ka falia nonay emi ka dumini blale anona foy ma soro fiema jifana ja to ami ga lemeta sanna yore kasama bo jimi mei kasama yelema fiema ja sanke me konna ika fali fana jole fle sanke me koma ma fa amida ka sange na foyi dakura kele ala jira uzera la mi vodo kashu de jira la uzera la sanke me kofe ala bina dugu nyina ma chugo mi ka fa ko gura fa bi shuru ala de jira uzera la wa kera wati kumurun ne kono kama uzeri koko me ko ne minge ga sayin kono na ko te dungule mbogo na ko taw dungule ate dungule rebo wala ko uzeru sanga ba ko de jira lele nga ye mi vo ka do e mai ka fali jole anu na fo ma soro o me ga dumini ni ga je ko ga gunu na o te ga sanga me ga falti ga kalo nga jole ye wati kuru bo do nga sanga me ko ne o de jiraila dugu bina nyanama ya sange me di ko fe o chilimi gara ban israila ato de urushalem na kodusula ka ke ka nyanama ya soro ko fe fo dugu fate o sange me o de jirala uzeru la nini ye qur'an ka baro bota ye awnye awne qur'an ka lamaw ye baro ta ka bo kwanga yele wala maka nga qur'an ga tashide masami nyen nga jenu na jenu ngunu na yumandew amodew uwa suna yere ngala ni deshili dawka am ye jenu ni muhammadu ko maw ame muhammadu ko ayere yere ni nawa kuma de be o kuma ya dan kafa ane awne be je to nyani na o kuma langulo mi ngme yahudi awda kono malde kono taw nda kono bi de kona nga yere fo ma chaya de korati adama de negade
hadisa tele alaf makado wala bena kawte abrana kawte ni ngona mi fanye de anga njodo wa ko anyeru dana mulo ami hera nyini to na mulo na zede ko wa armadini fana hera ni bona e balawni mashiban kasara ifara bo yinni dani bulo dete wa kullu insan alzamna tayrahu fi unuqihi anga nako armadini fe e yera ni ka kewal ni ka fota o sebo nebina asiri mikala ko sosolte era minga sababi kala ونخرج له يوم القيامة كيامة o sebe ika wole sebe ika kewole ika fota jien kono amiltina segonna don abe akara chugo ma fara ma be sebe ne do o debina bo e kala bi kala yira nyina يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا o sebe ne bo kala o sosol werate o chendo اقرا كتابك اليوم ده ها اقرا كتابك ايوه يرا غفدو اما بما ورا كلا كان ما ورا تته ايرا تدو كيف بنفسك اليوم ايرا يركون دو وسرا ايرا عليك ايرا كون كحسيبا جتمنا باي ديغوني ما ورا داتي era sembo seni bolo ni ñew o luga sharia o do ngal warate de o kiyama do ni o de bi ke socialité nga bi ko nga fu e qur'an ko na mu so mana angal laje yala anyuru ka sembo o luga ketaw ni fotaw o de mama shiba zama ka samowa no do wo do mana muna sege go isi hakil tu dala hakil tu buloni sela munati ngo jete mina kida ko kama fara hasibanu qabla an tuhasabu ay rafesa fesa yani hisab fesa doche من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ألاكو مامي كنا كوني كرنغرا كوني نسا كنا فإنما يهتدي لنفسه إذا كنا نفع بإيرا كده ومن ضل نمامي في الله كفليني كفليك إتابولي فإنما يدل عليها إذا فلي فنا أكسر أمشيبا وبإيدك نألا كنتو ولا تزر وادرة أخرى أما ورقنتي ما ورقا دونيتا نيغا كنا كونيغون كسبالو كومنيوكي ega fili o mbeja o magote kula o bandam laya o doni gatada wala ju ke baku e wala ma ke baku ala ko la kon tige o ma kunna mu'adhibin hatta nabasa rasula ninga ngar sugiya o koniya dato ala fe ani kan mala balaw sugiya jigi adama dum wa jonga du ko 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 wa o ba soro de ne ala ye kanga da ba bla kanu mo de nyina ne ko ndo ke few o ma kunna mu'adhibina la jabat teba ba ka shuraka ala ko wa ya ko fla de ne ga cide na namo aya ngalo diya silama ya je amem mashiban bas kasara kono bom o mi jiga ka di islam jamano kabi bitere kabini sajme ambala iranga iraki fana be iranga basharu elene selma jamana abanga chuguma abanga ti ala de kemedi selma do ndebe aka fade na amerika yeni neme risu fana bin neme anglaw ka do deme français ka do deme nga jenne ka nimar fannu jenne ka mo be ka fa ambe islamo ala do karana koy wala ko yala
wele da ba mi na wele da nga cide la aw yalla mewa ko ayera la jede adaten na de o ma kunna mu'adhibina hatta nabata rasula da kuriya kila silama jamana kan nyego bani ka kina fo ala re nyete silama wala ma kuma yatmeduni muso ce ba to te tlurawa luga tlot te ga kala rushirawa tere nyego ba ala ladi ala kuni shite nyego tenena luga mun fona be ka se la rushimo de o ngami voro yo mun aw bana aw ta do cide na aw wele aw ma fatewa ka ba ka sagoywa ay ko min sago ba wala aw wa ya koroy korona kala maw wala kam lede dakuri akelena mam min famu mam min wa islamu na me korona kala al alam al islami islamiyya je kayo be mashiba kono fo sambi jolibi fogana se anyiru minu ni ande larabu yesanga larabu kadanye muhammad de atu ko jaranye kada ka angwa me muhammad ka koyno ande larabu yarore ngam larabu ka ko janye o muhammad de sawbi anshi tanya smana ala ko ya ko fle ko ngapa fle fle o ma kunna mu'azzibina hatta nabasa rasula nete o mashiba kon da aw dina mo ko amon la kawka fa ka soro nye ko do fa ya bomo salama demu afo mahdi na ko ma fo salama degulu juma me ko ma mahdi na ko ma abina o be mi be wati ma fala wati fara tamashaw ma fo tamashaw fara o tamashaw be je ko na te je ko no be wati me boro ma se atero ma se o tero sira chena asbuga rasulu ya me on de wele de saka fo he ya ko fle wati fole sira wati tigimi alay ayne bla kana de ay lame no ko dajinga me ko ye farafi wala ma ko ye faraje wala ma ko tel arabi ala ko shiya ko de ba fo ya wa woni mi ye shiya do ne ma ko de shiya ko ya ni min da do mi o tarave no ko ate wani bone dakuri afleni aw yakke tugo sabu wala sanga daira ka o cide cirade ma die wele da kamaga ga to kuma kamsira ga to wasir ka to kuma ka jebe wele min go farani do wayna de wati fole sira korna do ne tala bil rabu abena de la aka famiya mi no balabi aka don bo kara sabe salama to ko kam to ko damete qur'ana na bulu ay qur'ana ga kuma no fofo me nyongo ayo damete di qur'ana mo ayala dame bola qur'ana dame bola ay nanga qur'ana dame se kamo ay nanga la kara dame se kamo ay nanga salama dame se kamo ay nanga alaka ala ya mi no bu folle butula ay nango wala na damo ango ay wala ko wata plan ketke bolom me je ko no be fatsa alam islami ndido niko ay okma ala ko yanti la jabada jenga di la jabada ka kwati wila tu fo ka soro nyi cido de ci o mingo ci cire mingo ale cire o jeni ni imam hadi tan ulama ahmad te o asona maso wa cek sebleni fo le flene o kama ko inna hadal qur'an nin qur'anai ya hadi lilati hiya aqwamu aba turu kana cek sebleni joy korte koy ali yira ba do jongala ida wale bitu وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها فسقوا فيها أقوى ما على أننا كمي دغمي منه نيغمي دغمي هلاكي نينجورا دغمي هلاكي لغا أو دغما ويرولا ما ستو فسانين نو فما فسانيو نولتي فسانيو أقول ويرو دغ كوكندام بكرو فبا دو كفو تشينا ويد متبه كوني على بسرعه كسب غري فقال عليها القول فدمرناها تدميرا ibe ala ke vitami o kono matalaw ne joraka aru akatuku o ma tobole maw o lure de ko kundam bakke chama dam fo be dum ko rere wala ko watu wakatu halage masra vede
aru kara shere ako karsaba ka ta kan ketewa ako fama ba ka ta kan ketewa ako dono ba ka ta kan ketewa aru be ba do ka fo jona ma ketewa ala ko wona watifle wonati ala tijlaki wa kama ahlatina min kuruni min ba'd nuhin ako ninga ngare me ka daw yo balala yala of manaw mu teme furadama yala o sangama chama joljoli be nena ayo du halaki aw mo ko rama o qur'ano ko ay o ma aba ko ko auto halaki lawa iran iraq sanjoli ma million juli ta fanyo na te fasai abbe jamana waro kam marfana ne du flamo kaslama de mbona unina kaboy konu shuro ira kikle ka kubra jebe awati amara khalifa nanna be ako sodam ato nyeba ko do natara wafiki ikasani do ala woti segi kanato akake weti toy ika rasul sama kabwala ko iti kanake udonda do wonu do tibo sodam ma famu aka rasul la kata ko iti jem benana firale ka ko munatara baga war jamana ko ado qalbatul masir rabi ala ka hinana ako ma kalamo amerika ka ambassadeur de issue kaka o tinyi de wa ubuna do ngele de no fe khalifa ya fado sodam ima kiyeramo amerika ka ambassadeur de issue wo be do rani de wanu duna yora na otibo de sodam ma famu o barablewa abano albi ubay iraw kele bebo sorlaka nyeshi siri mo fana ko deshi halbu maboy no amere ko ga jalsala bangladesh mo blata gomara fri amere ko ga jalsa ci ala ko alba ta glis ro doni sa tasuma wulu kamade tlefna ngi tasuma be ko su fu mo bu wulda on katlo atar ba amre mo kutu ga jal sala we mo ngala hadi sana hadi la yam subhanallah nga azga numa do halaki mu no fe abike shekeli chef la akram woti hakili soro fiu ye fe hadi la yam أو هلك مني ودرا ولا بياك هو كفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا أقوب منا إذا بما وسرا أكا جونغ جرومنا عليه دغلني وعليه ويبادي وكراي كافو دو بتافو على يوتيو على رني باكا كتاو ني فوتاو لو فناتي على فيو بهي ako alere dugule aka ketawla mi ma dusuna bodo waka mawni walew ale nyame mele jila to bala o ka fo ne tara fana kan ala fewte de ne ala kan mi ne la de bado man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u imam ngara jende ki ka nyinta be na jeni fana moya ako way ka do ka jeni fana to soro fana ala ko turi koro o ni ka nyini takero yi ako kuma nan ne alabi o je soray wana di mo hagala haga mi ne alaja liman nurul mam yen jaboni suma jalna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura o nga do ga fo kuma nan ni ko ne je nyini o dirimo ako mi ma ko besa sini kiamado e mo nyini ako kuma na mi milla be ye ko ne janme de e bido kono mazmuman illa goshile madhuran igbene na jende ni mala nyini karamgo mal karamgo na mango fle konaga jende ate ka buyende konaga jende te ka buyende
kono na jien famo bete ka ye sigila ngelenga de no kara jamana ko nyesma to isa nga kiyama do o mandana ala ko abadi koy na ya ni da jien so nga ko madi mama no enya onga ko re ki ni mo la hara ko la o de kara ayala bay la hara do sorote ye to mi ni ye do la mi ni ye soro mi ni maso ki ya de ito ko ra ye sanga zo soro ye mol bo soro ye do ni bo soro to ba farila ngane ala manyinde ye jemi ni nyo turi koro ako ga kiyama do kana fo ye fenyin ne ala kede ye mi ni je ko ne fu mo de ni wo nyo turi koro kiyama do ni rote ayat labano de ka ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها الله كو كليدو ما من غير الله هراني باي وتتا تابا نيرا موسى نيرا جاشيني كنا فركا كافوا كنا ميغو كوني يو فنكتي الله كو وهو من كاسوي اللي من جوي فاولئك كان سعيهم مشكورا اكو تي لما فنا اونغي نكو جيجا حقيقه دو كفا وتي فتر ما يالا دي نالا با تو كوري فوقا دو تو كورو كلن نميد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك ala ko ben jugena ko la hara soro wo je soro akwa be boale al de yoro min atai rabbika ida maka tur woro ko ni o ma kana ata rabbika mahzuran ida maka soro ka fo akuli me kada shiya dola wala ma haga dola ko te koy ay si zandala de Allah hara soro je soro be boale ala ni da minga na ala ka mi ni mola be di mola abe frale ala dira انظر كيف سبحان الله كيف فصلنا بعض كيف بدلنا بعضهم في الرزق ايده على بعض ولا الاخره اكبر درجات واكبر تفضيلا اكوي ما جي inyele iga jien laje e ma do ikalla je kayfa ne alaje addo la do saveti mi addo be donye ci ko mi fasama ndiala ko laje ben jien laje ki bisinga la harayte jien mi salayata o de fara la fe ambe jien kele ngono jien de nga amerika woni anglais no jama nyele ba utaro ko atwadi nu nana mallaw tanga jimi dum ko ade kaba ko ba ande jekel ngono ere ka trabe je nga fasaman dia mi no dru mo alam e ka nu la jabani fo do mbul dum ko nye obu siga on da no foy obu nyana ma ka du ko le ray yeli nyana bo yeli nyana do to gere ni filmu rete fe no filmu de yolu fe fonta yere wa yegle ko mini mo da bana ya o mo kuluma de yolu fe chef la magane frigidaire mi fe ndo bo bo gafli an mo do o tana o nga frigidaire ko frasane we mama era ko ha men mo ko de ni an ga bursi ko nawta de an ga bursi ko nawta sa o an fana ka jigi sa ka tanga bursi ko nawla ko nyina mala jabani abe je ala ko nyaben na de e ma do nya porta nyangu na je ko na fo atwari amaga che umar ka fe ala ka hinana ko ho woni nu zara lu ko zara ko ga o fara ko zale do ko ba ko on de che ko no che umar ko de ala ka hinana o ala ko ko ni nyeni ni da vara mi ndo ani nyu je ko na ko wala harata ka joye de maya ala nyini baw ni ki ala tata nafiki adabla lahira de ni yo ko ni tagaba talide dosa kani ko flajena eta ba kani roti do de lahara wa o go puma ko o soroti fana baw de be lahara
ñigi be ka munu nabi sabara faralle do kulsi wo bole do akalla hala foy may dum te ga e kawni amerika ka ñanama la ala ko be je de ko anyeto la ko wa lahara ce da jaw fana de be te kiyama do nge ko ta fi mo takila e ga ñanama be na sangorota mo je ko na mana ala ko wa je nyaadi mo de ga kiyama do ni rotila minu ga sabara fagale farale do e fana bina ke watigla mo de kiyama do wala al akhirah ki ga do lahara de akbaru darajatin aka sawarta nyoza be kullu harata de kabo wa aktharu tafdila wa kan nyon dawla ki ka do o de ka tan jetani akbar akbar abe bil bawi on na araba de bi sigisa ne mi nyini to nyini na ida jeta ala ko abe ne tadi abe soro abe turu ngora abe farane ala la na jala haranyini o fana indade la tajal ma allah ilahan akhara ako kana to ga famara fara ala ka koy ye fataquda no kara ekonomina ebina gogo mazmuman ijashile makhzulan illa blale ini mashitiga wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ona misanga pmani sa ko pmana nyami yiral latge ka nyini ka latga wa dama denunga ko ka wajibi aka o de fotofle akana foy wara bato fana karane alay mi nyini adama de fo yode ni de dale musay ne de kanga bato te kanga tourner de klepew nema fe malande adamo sangulo dukolo aru farkolo jiriw bagam weraw jiwonata gole ganda kalo dolo shufela tebela ne de ni menne ma turo akro ne nyona tay kon mekra amune sabma ko aka kenne batu bay ay ken nyini bay ay ken nganu bay ay ken ngatere nyini bay illa allah tabudu illa yahu o gani kanyina me ko sa kana to ne kata ki toble abetur li krofe c'est vlani kuma de vlani ni ato ne kata ki to a kara baray de ibo langlo bora wabil walidaini ihsanan ako banga ba flaku ne nioro ne ala bole ngoro koy ne ala ka hake o mi no ka guri abe ikanga ne klene bato ikanga ne klene nyini ikanga ne klene nga terade nyini kangi kolone klene ko no borala mimi dawka wabil walidaini banga ba flami nene ye inna je kono olu sababula olu ka haga bidane tagade kana to ikajuguma nga sumo de ika foi kana sumo fana bora nyumana bange bawa kafiri do silama do yahudia do chrétien do jobatala do ala ko ne ye bo ala de o bona ye o tetlo ngay mulo de asenganina ay boy boni nyigana na mana chama ngangi halaki alli ginna ka faraw nyini hande aso be sabu yene ngata aka o nyumami nayo kiye o shinyana mi o drogatam nayo ke ne ala bo dayo o kuma kana to ga juguma ka se banga bamo silama do silama tawte de ne ye bo ala de farana kala ma otlo bala o bil walde ni sana ha سأكون درس الغد إن شاء الله. wati bana de wati bana bina ko wati ngayra ja mi do ga yarabi ala ka sini jira ana o bela jelela
Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ni waati na an bɛ radio Rabo FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bamakɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen. A yira k'a fɔ nin y'an selen an bɛ tafsiru kɛnɛ kan min ye nɛgɛjuru waati o sera nin waati na insha Allah taala. An bɛna nɛgɛjuru labila maa minnu b'a fɛ ka don bonya ni karama kɔnɔ. Jamana caman bɛ yen kunnafoniw bɛ yen k'a fɔ o bɛ lamɛnni na nin waati na an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Farafina kɔnɔ ya ani Europe jamana kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Côte d'Ivoire, Burkina Faso, La Guinée, Sénégali, Gambie, Mali région bɛɛ kunnafoni bɛ yen minnu bɛ lamɛnni na sira caman fɛ. Kudamu caman bɛ yen minnu bɛ k'a bila YouTube sanfɛ ani minnu bɛ k'a bila Facebook kan a caman kunnafoni cɛrilen don fan bɛɛ fɛ. N b'a ɲini Allah subhanahu wa taala fɛ maa minnu b'a ka baara kɛ b'a kɛra ni nafolo min ye Ala ka barika don a la. Waati na nɛgɛjuru a labilalen bɛ bonya ani karama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ibrahim Sako Ustaz Umar Muazu Kulubali ye aya dɔ kalan wula in na ni aya in n bɛna fɔ i ka segin a kan ka ɲɛsin karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma u ka segin u ka taasiya kan. N ti maa kelen kungo ye bilen nin ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye k'a fɔ Ala ye aya min fɔ suratu Isra'i kɔnɔ sisan k'a fɔ wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula nin ye kumaba ye dɛ. Amadiya ko tɛ foyi ko tɛ o yɛrɛ ka aya in ta dɔrɔn ka segin a kan dɔrɔn k'a filɛ Ustaz kila tun i ka walawali dɔ d'a kan mɔgɔ bɛ se ka faamu cogo min na n'o tɛ ni aya in ni ɲɛji bɔ bi dɛ. N y'a ye tigitigi problème min bɛ diɲɛ kɔnɔ o yɔrɔ ɲɛna ko problème min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni aya in de don u ka sigi k'a filɛ. Amadiya ko tɛ dɛ. Imamul Mahdi a yɛrɛ mɔna ko kadiyaniya a y'o bɔ aw dusukun na an ka fɛnw ko ten videomaninw ko ten ko a ye kɛri bila a ka GM ta o kɔrɔ ye dusu a ye dusu bila a ka kuranɛ ta a ka kuranɛ da aw ɲɛ kɔrɔ a ka kuranɛ kanu kosɔn a ye nin ta a ka ni aya in filɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a k'a faamuya. A bɛ suratul Isra'i de kɔnɔ a daminɛ yɔrɔ dɔ a ye an yɛrɛ ta ka jigin Ustaz ye fɛn o fɛn fɔ a la a y'a ka jɛ a ka yɔrɔ in lamɛn Ustaz bɛ tila ka segin aya in kan ka walawali dɔ d'a ma an ka a faamuya hali sisan Ala ma bɛnna sababa ma. Kalifa ye min fɔ a la ani Mahdi yɛrɛ min fɔ ale ka labilali la k'a fɔ an ma sɔn ka sɔn Amadiya la ou bien an ma sɔn ka kalifa la min b'a la a ka dɔ fɔ an ye kɔlɔlɔ la Ala ma bɛnna sababa ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. Tapi ayah mɔgɔ miiri janya bi kosɛbɛ kosɛbɛ. An balimakɛ Ibrahima Sakɔ Moribabugu a seginna ka sisan ko mufasiriw bɛ ka ta k'a da u ɲɛ kɔrɔ. An bɛ kɔnɛ ni masiba ni hayiba ni lajaba min kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ bi. Nin kuranɛ aya ye nin hakilitigiw wiliba dɛ. Nin hakilitigi lamaga dɛ. Ala k'an bɛn sababa ma hali bi Ala ka jamana in bɔ. Amin amin amin. Ala ka jamana in kisi. Amin amin amin. Ala ka daha don jamana in kɔnɔ. Amin amin. Nin y'aw ka foli ye komi ne yɛrɛ ma yen sɔrɔ bi. Inshallah Kulubali. N bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ komi mɔgɔw ka ca sini na. Jazakumullah. Jazakumullah. Nafila kulu salamu alaikum warahmatullahi mashallah ko baraji. Sako ye hakilila jigide kɛ k'a fɔ karamɔgɔw bɛɛ k'i taasi karamɔgɔ bɛɛ k'i taasi diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ. Nin bɛ kuranɛ kɔnɔ min jiginna Ala kira kan o la Muhamadu ka sɛbɛnnen tɛ silamɛjɛkulu dɔ ka sɛbɛnnen tɛ n ye Muhamadu ta de ye. N'a ye baro ni masiba ye diɲɛ kɔnɔ k'a tɛ wuli ko n ka ciden dɔ nanen don a b'a m'o la dɛ. O ko ne ma k'ale ye wa tiɲɛ na nin de bɛ yen wa masiba de bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka juguya ka taa yala dɔ ma wele da wa. N'a y'a sɔrɔ tiɲɛ na dɔ ye wele da aw kɛlen bɛ k'o filɛ a ka sabara nɔgɔ ye an mago t'o la wa Ala de mago b'o la ko o tuma na n'a ma kɔfilɛ o la wala jaba i k'a dɔn k'a fɔ wa aw yɛrɛ ka sannen don. Imam Mahdi fana yana bɛ diɲɛ fara ɲɔgɔn a ye nin fɔ dɛ. A ko Ala tɛ fila Ala ye kelen pewu de ye. Den t'a fɛ ko bi tɔɔrɔ muso t'a fɛ foyi balima tɛ yen n'a ye min da don min o taara ni a ma ɲɛsin ne ma a k'a dɔn k'a fɔ wa a ta fila ni cɛ tigɛ dɛ. Ala tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ a b'a dɛsɛ o kun de ni dɔ bɔra ye dɔ bɛ na fo a k'a kɔfilɛ.
ono imam mari ga dakuri yayi wala kare hal de ko wa ko ne de ko folenye wa watu ani atamasha mun foro bebe je kono o kuma na machi ba mina be je kono be je ka sanino dakuri akili o kuma den baw de se ga je deme ka bo balawla ni ladili ka sugu dile a tiyan an ga qur'ana kota wa an zona mama somo ati janga fele ga famve ko na mande ala ka cide dola de abanaw bolo fara ko ten na de ni je ko de o je min jira je be moy muhammad de wo muhammad ka qur'ana de ba kan fo wa sara muhammad ko ni je sira ga dum won minana Allahu akbar o tigla de wele da afo ga jama kulwa jama islami ahmadiyya nga jebe ke meta brewli jama kulwa be ku bo fa ka bo fara ya ahmadiyya kele ana do taw jebe be ka selbe jogulu min kele bi fo ka kircho wole kwa jangu kele umay afo mo ahmadiyya o de min ala kra ko mi mina wele da de ga jama kulwa yi ala bitlaga here yi shi jama chori o ma kunna mu'adhibin hatta nabasa rasula وخلفة المسيح الخامس أقل دلو أننا ففلنا أبقى الذي قال كليني نمنا على فافي عند سكاني ربو بلو لا كوي أي أنغو كanga kudo nanga kibia ananga asujo ko bise kambo ado sera kambo wa ando be ka churunga tadi halibi alaga kishi alago nyeshi je bela jelemo bismillah assalamualaikum kita mamiri bismillah nga fali bawe alhamdulillah aljani alhamdulillah bismillah amun tay foli kwa jaranye vraiment tafsir tay re alhamdulillah alhamdulillah nga fali bawe ka sumala tuma ko amin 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 traore tawi mamerika be ko inshallah kita kau be musa sagale ana farif sara sare ani kamna keta aflashi mangana assalamu alaikum ay so patu ko jibe abab no mandura samandura wonu ma be ga be dane mandura de alhamdulillah bismillah duba de aga fuldo bari jaranye alhamdulillah ami amin amin halo ayam foli fol jenga alhamdulillah klubala ukisara min tro kala da illa sagodina inshallah yalla yalla amin amin lemin bora bolo ala ka dan diyama ci bawte amin ala ka helo bay an baraji ala ka ndam gonye amin après kumare do mandra mare jazakumullah aw alnam do ke inshallah kumare kamal mam fu anduti wa alaikum salam wa rahmatullah assalamu alaikum awele tawami bismillah bismillah Mamba kita musa sagale insyaallah nala sana bukai na global weza bukan baya kita maradu alhamdulillah jazakallah anu baraji alhamdulillah assalamualaikum alhamdulillah awas sana bidala insyaallah assalamualaikum boleh kabomi kabo maro kawde ke kabo maro ina do bambulo wa bismillah an jamatu bela kirefo ajaranye kara jole men bela kirefo alhamdulillah
ama dia biro ina ama tena inshallah ni kan ni be aha ko ya ma be busi ko ya wa jula aha ko kila ko bana wa ki di play aha wa ki mo kan be mo ka play aywa jana ho ba ya da ba bada ko kita ka jama ya kan wa jana bada kan inshallah jazakumullah wala ko ni kan ni jama bada ji ko mia le siya ka damle ka ba ma na to inshallah mai rasu asla ka mati ka ta kan shaga da mai mai raso aya ko yoro le ala ke iman wata huwa zani mai raso da bile ana baraji mai raso jazakumullah iba to ka ko ke abora yoro da jazakumullah nyana ni ko je a tinga aka na ma di no fe jazakumullah da bile kam mai raso ka baraji ko ni me samarai sangau abari okira bana ta apa jadi mai raso ale kan ngal to ba ko komi odo anyo dalu didi ka ba da so qabla inshallah alhamdulillah inda gurale la alhamdulillah sanugo Abdurrahman Kabo Kasila igaron fen na tafsir goro na bi inshallah to ngi ni kal ke la do no de anga kramo ke no de mor mos kulwale anga tafsir ke ro la misiri kono aya do ka daga ni ba ko do mi na ta me fe ma ko famia sura la sura do ni sai aya tani nani ga tatandula aya do be wallati yati yani fa'ishata min nisaikum fastashidu alayhimna arba'atu minkum donc aya fo tabla aya labana igaro oblu ko ni ya tafsir ke ka fo de ko ni muso nana ni janaya ko na janaya ke walma ni muso ye janaya ke ko gumna ko gu datu ko de sharia kumbe folo ne fe ka usayi nga na so ni ye janaya de ubi janate donc ku ga to so na ku ga sa so na walma alakata aya wara jigi walma sharia wara ga jinga fo ayu la bo mi akuketa ko kera ko sana arjunga jigi o flana walla zani yatiyani ha minkum faazu o ko chefla walma chero ni musodo mana janaka ya ko de miga ya keto ko mi ko de nyefo ko no lu nana ni o mu ka ko la ko ma furu ku wa tani sabara ko tani sabara walma ku isenge ku tanta ku ya fote o ne fe ga ni galike na sura ko de ni janado walma ni janate walma ni ko ro mbalo sa ke se ga ambasra inshallah la donc ko qur'an ko non jene ya haddu be yoro kelim pewde la o suratu nuri o madu o be gawati ma asra ala kram muhammad sallallahu alaihi wasallam ala rasul musa aisha jene ngalo ko ndaro la opma aya mi ma jene ka haddu ga o be suratu nuru kono aya flana ira do zani wa zanat fajridu kullu wahidin ma minata jalda o de be opma na aya mi woni alati jene ko fahishatu e mulbale ko fɛn o fɛn ni muluba ko daro kala fama fahishatu o jina fana ye fahishatu ye on ka fɔ ko n'a fɔra fahishatu k'a bɛ jina ta ayi a fɔ cogo in na n'a kɛra ten a bɛ n'a fɔ ala siranna musow ɲɛ a tɔgɔ ye di a siranna cɛw ɲɛ ka namara kɛ musow la a fɔra ko ni aw ka musow ye jɛnɛya kɛ komi olu ka fɔ la ko k'olu datugu so kɔnɔ fo olu ka taa fa ala fɛ walima ala ka bɔ da dugu ma o fahishatu kelen ko ni cɛw y'o kɛ ni cɛ fila y'o kɛ o tumana ko ka olu tɔɔrɔ k'olu bila donc ala siranna cɛw de ɲɛ ka ɲɛ don musow la wa komi a y'a dɔn olu muso se tɛ musow ye a b'o datugu kɔnɔ fo k'olu fa nka ni cɛw y'a kɛ ka olu tɔɔrɔ k'olu to yen o ala ladili bɔra min o ala ladili min de ladila ka bɔra min tɛra ala siranna cɛw ɲɛ de o tuma yan nɔ jɛnɛya ma ko fɔ nin ye molobaliya sugu min n'o kɛ bɛ ɲɛyɛlɛ ye an fɛ bi ni ini muso ye ɲɔgɔn ye n'aw ɲɛ yɛlɛlen don f'a ka bari ɲɔgɔn na walima k'a da don ɲɔgɔn da la o foli cogo ani tɛgɛdan kana ni o suguya minnu ni a fɔ o de ma molobaliya arabukan yɛrɛ la a fɔra de ni a ka furumusow a denmusow a ka maramusow ni a ye olu ye nin suguya la ko a yɛrɛ ma a fɔra min ko ma wa donc o la a bɛ a yɛrɛ ka soma dɔ de bila ka a kɔlɔsi mɔgɔw bɛ to kana fɔ karisa bɛ nin kɛ non a y'a kɔlɔsi ni tiɲɛ don a yɛrɛ la n'o ye se k'a fɔ tiɲɛ na a cogo don o tuma na ala ko sa o tuma o musotigi o kɛra denmuso o kɛra furumuso ye a kɛra karamuso ye k'a ka n'o bila ka bɔ kɛnɛ ma a kelen a y'o mara so kɔnɔ
kada ka muso be mara kono kuma be muso ta yɛrɛ bolo kuma be ale be dɔ ka mara de kɔnɔ o mara min ni ayo kene kalo kele kalo nane kalo woro ni aya e kalo woro kɛra a ti bila ka taa ci la a ti taa woro tilayɔrɔ a ti a yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ wanye kojugu kɛ dɛ ala ko n'o kɛra kuma a b'a bila kokura aw ɲɛɲɛlahu la sabila o y'o de a b'a tigilama bila a bɛ taa a tɔgɔ di kɔɲɔyɔrɔw ni a tɔgɔ di woro tilayɔrɔw ni fɛngɛw la o la a b'a kɔlɔsi n'a y'a ye k'a fɔ wa marali in kɛra mɔ fura ye koyi o karite kɔrɔtu min b'a fɛ a bɛ tɛmɛ sisan ala ti cɛ dalen jan k'a k'i da don cɛ dala walima jan k'a k'i bolo da cɛ kan na o kuma o ye sabilu bilalen a banna a y'a ka ko bannen marali in ye mɔgɔ ɲɛ ye nka n'a yera hali bi a bɔlen kalo wɔɔrɔ la walima a bɔlen kalo naani hali bi a b'a kɛ ala ko kuma a y'o ka bɔli dabila pewu a kana o bila kelen a ka taa kelen ka taa ci la bilen o sokɔnɔ bila de ko don wa ni cɛw bɛ nin kɛ kun a y'u ka dukɔnɔma la a y'a ye cɛw bɛ nin kɛ cɛ b'a ka denbaya balo na o e b'o bila so kɔnɔ i b'i jɔ a ka denbaya balo ya ale b'a ka balo ɲini o kama ala ko ni cɛw y'a kɛ i ko bɛ cɛw de bɛ baara kɛ ka na du kɔnɔ olu ka mara bɛ musow de kan nka maa ka mara tɛ cɛ kan o tuma na ko ni cɛ dɔw y'a kɛ a ka dugu kɔnɔ o tuma na aw b'olu ɲange k'u tɔɔrɔ n'u tubira kun o tuma a bɛ sɔrɔ k'a bolo bɔ k'a la o ɲangeni suguya dɔ dugu ka ɲɔɲɛbaw ma hɔrɔnw da don min na a b'a ye o ɲɔɲɛba fɛn o a b'a dabɔ o la n'o tɛ a sigilen bi tɔɔrɔ ten o ɲɔnɔ wɛrɛ bɛ kɛ a b'a dabɔ o la kuma tɛ sara a la a bɛna ɲugun a yɛrɛ la ni waati kɛra o la sisan e b'a ye ale ka deli k'a bɛna k'a fɔ ne ye kuma ne ye mun kɛ faso kɔnɔ a b'a da tulo kan i ye min kɛ i b'a dɔn k'a kɛ ne ye cɛkɔrɔba bɔra e hɔrɔn dɔ bɔra e silamɛden dɔ bɔra dugu kɔnɔ i da bɛ musow da de kɔnɔ walima i bolo bɛ musow k'a la walima a tɔgɔ di muso bɛ taa ni o ye mun ye i bɛ silamɛya malo ɲɛ i b'an ka du malo i b'an ka dugu malo n tɛ kɛta ye i b'a ye o kuma a yɛrɛ bɛna ka fɔ a jɔn k'a la o kuma mɛ aw tun bɛ nin fɔ ne ka sɔrɔ ka nin kɛ a fɔra ɲɛna ka tiɲɛ tiɲɛ i m'a kɛ o kama an y'i bɔ an ka maaba ko bɛɛ la dugu maa tɛ ko si da tɛ don a la o tɔɲɔ min taara tɔgɔ di o ɲɛkɔ min taara kɛ i b'a ye a bɛ se k'a dabila o de fɔra nka e tɛ se k'o kɛ cɛ la e bɛ cɛ bila so kɔnɔ e bɛ cɛ bila so kɔnɔ e bɛ n'i jɔ e bɛ a ka denbaya balo wa muso b'a fɛ denbaya fɛ kuma yɛrɛ kɛcogo la i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ la cɛya ni musoya o dafara de ye muso bɛ mara de kɔnɔ o kuma a b'o mara so kɔnɔ a tɛ taa a kelen na a tɔgɔ di fɛngɛ yɔrɔ la bilen ni kala dumuni kɛra a b'a bila k'a lajɛ kokura n'a y'a ye k'a fɔ cɛn na o ye mɔgɔnya ye a banna n'a ye k'a fɔ o tɛ mɔgɔnya le o kuma na o y'ale senbolo kelen na bɔli la pewu o de ye a tɛ yɛrɛ fɔ n'ale ma o tɛ nka ni cɛ y'a kɛ la i t'o mara so kɔnɔ dɛ ale y'a ka denbaya ka dahirimɛ ɲini b'a de nka a bɛ ɲangini min d'a kan tɔɔrɔ min d'a kan o ye ka a senbɔ dugu ma ba ko ni hɔrɔnko bɛɛ la n'o kɛra a bɛ ɲugun a yɛrɛ la f'a bɛ tuubi o dɔw ka fɛn fɛn taabu ko n'u segin o kuma na a y'u to yen a y'a kɔrɔ de ye salamu aleykum ko waati banna an bɛ dugawu kɛ jamana ye an tɛ se ka foliw kɛ bi waati banna ka ban kɔnta ka da an ka dɔw sɛbɛkɔrɔ fo nka foli dɔw bɛ inshallah taala waati banna an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in kisi senkɔrɔ jugu kɛnɛkɛ jugu dogolen ala de b'a dɔn ka dɔn an bɛ ka yarabi ala ka jamana in dugu ala ka don an n'u cɛ bi jahil musa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh nin tun ye an ye tafsiri fɛnɛ ka bi min ye an ka karamɔgɔ ye an ka foli b'a ye nin waati in na maa minnu mako bɛ a la a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33 76 30 27 33 n'a ye wele kɛ nin na ani karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jazakumullah. Caranya. Ini beraji. Wati bana insyaallah. Jazakumullah. Opma bitamba nyongri inshallah taala. An lamɛnbaaw diɲɛ fan o fan an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ tubabu jamanaw la an ka foli b'u ye minnu bɛ wulikajɔw la ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye
min an ka missionnaire Abdurrahman Sanogo Kasila ale bɛ an bolokɔrɔ ya n'ala sɔnna ma an bɛna foli kan lakurunya fila d'a ma fadal. Alhamdulillah ikaro an nana tafsir lamɛn an ye caman faamuya la an ka wulida kan o kɔni bɛ karamɔgɔ bɛɛ i n'a fɔ an ka karamɔgɔ Sako y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i jila ka se ka jamatu ka tafsir lamɛn an bɛ nin kan ka mɛn an k'o to an ka nin fɛnɛ lamɛn ka d'a kan ne maa caman lamɛn tɛ caman faamu dɛ. Tiɲɛ don. N'i y'an bɛɛ nalen n ale yɛrɛ ye mufasir de n'i y'a fɛnɛ nalen ka n'i sigi a y'a dɔn k'a ko fɛn dɔ de bɛ yen. Tiɲɛ don tiɲɛ don. Wa a ka kan n'i fɛnɛ k'i bɛ ala nɔfɛ i bɛ silamɛya de nɔfɛ i k'i jila ka se ka taa nin sira fɛ. Allahu akbar. O y'an ka weleja kan ka se karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Inshallah. Wa n ka foli bɛ kasɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen yan Bagina mara bɛɛ lajɛlen n ka jamatu fɛn o fɛn i ka dɔn n'u kulo b'an na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah. N ka kan n'u bɛɛ lajɛlen sabati. Amina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Nin tun ye Abdurrahman Sanogo mɔgɔ jijalenba don maa cɛsirilen don an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka foli b'a ye an bɛ Kasila Bagina mara bɛɛ lajɛlen fo ale tɔgɔ la nin waati in na min ye Kazanse Umaru Kulubali an tɛ ɲina cɛkɔrɔba in kɔ an b'a fo k'a ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya Ala k'o d'a ma a bɛ jɔyɔrɔ min na a bɛ baara min na Ala ka an n'a sara o kɔfɛ Dawuda Bagayogo Fana Seydou Traoré ko ka foli fɔ Dawudu Bagayogo ye fana ɲɛmɔgɔ ɲuman don mɔgɔ cɛsirilen don fo ka taa se missionnaire Dumuya ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen nin waati in na an bɛ fana bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ la waati kɔni a banna nin yɔrɔ in na an b'an lamɛnbaa bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bamakɔ a n'a lamini. Ablaye Dumuya Musabugu k'ale fana sen bɛ ka dimi a bɛ Gabriel Touré la Musabugu ka don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya di an n'a ma inshallah ta'ala waati nataw la an bɛna a kubaraw da ɲɔgɔn tulo kan ni maa minnu mako banna a bɛ se ka wele kɛ 66 54 96 11 walama 77 86 78 53 Sulemani Wuru fana an ka foli b'a ye u bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛnni na nin waati in na ni Ala sɔnna ma bi su in na 21h30 an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah an b'a fɔ wa akhiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.